ka an kanubagaw fo dan tɛ foli min na ni aw tɛ video tɛ lamɛn ni aw tɛ video tɛ se a se yɔrɔ la ne balimaw bonne nouvelle min bɛ bi a ka bon hakili ma dɛ Mali jɔra ka ban pewu an t'a fɔ ko Mali bɛ jɔ dɛ an b'a fɔ de ko Mali jɔra ka ban pewu Asimi y'a fɔ a y'a kɛ muso ɲuman den Asimi Goïta ne balimaw bi ye mardi le 3 octobre 2023 billet mardi le 3 octobre 2023 an bɛna an da don mun na Kidali o kɛra an ta ye déjà an bɛ waati min na komi bi an ka sɔrɔsiw u donna Kidali contrôle b'an bolo bi an bɛ an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Diripa ye olu fana ye communiqué kɛ Diripa ye communiqué kɛ nkalonba minnu tigɛra semaine tɛmɛnenw na Diripa bɔra fɛn minnu kɛra Mali kɔnɔ ani tiɲɛni minnu donna kun u y'u da don a bɛɛ la k'a bɛɛ fɛsɛ ka kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na an bɛna an da don o fana la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Musa Mara fila manani an y'ale fana ouverture média la a teri sigi walasa ko bɛ se ka diya mɔgɔw ye cogo min na nin kɛra dɛ nin ma kɛ dɛ nin bɛ tan an b'a f'u ye ko Ala ka hinɛ la k'u dayɔrɔ sumaya ma da i la o ka fisa an ka da i la ka tila ka tigɛ i la nin politisiyɛn ninnu de ye anw danbe bɔ an na nin politisiyɛn ninnu de ye an ka jamana ci an bɛ dugawu de kɛ aw ye Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya n'an bɔra yen min ye Tiseri dotigi da Jagoraka ne kɔni t'a dɔn Sogɛli n'a ka videomaniw ye fɛn fɛn kɛ Tiseri la a y'o ye videomaniw dimi de b'a la a y'o ye videomaniw Ala k'u faga Ala k'u ta tiɲɛ c'est à dire a bɛ kuma jugu bɛɛ lajɛlen fɔ videomaniw ma min ye Tiseri dotigi da Jagoraka marakadenw bɛɛ lajɛlen ka kumasoluden an b'ale fana can-canya n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye Buba Fane de Buba Sumaworo an bɛ video labɛn ni ale ye min ye Alassane Dramane Ouattara fana ye Dara wulila ale fana ka jamana an ye kunnafoni dɔw sɔrɔ mais ça vérifié a ko mɔgɔ jugu ninnu ko bɛ k'u kunda Côte d'Ivoire kan Côte d'Ivoire dugu dɔ bɛ yen nɔ o taara ci lase olu ma ko faama fɛn fɛn b'o dugu la ko ka yen bila sinon ko bɛ tasuma wuli yen ni tasuma bɛ i y'a faamuya b'a la i sigi ɲɔgɔn ka buguda la i jija i ka taa ji soli ka taa tasuma in faga ni tasuma bɛ i sigi ɲɔgɔn ka buguda la kana sigi dɛ i y'a faamuya b'a la n'i y'i sigi k'a lajɛ tasuma bɛ yɛrɛ ka bugu minɛ Côte d'Ivoire Ghana ninnu Nigeria ninnu olu de ye kojugu kunyanfan ye olu de tun bɛ ka juguw dɛmɛ Mali kan mais ni Ala n'a kɛra sɔnna Mali kɛlɛ bɛna ban pewu kɛlɛ bɛ taa laban olu de bolo ye mɔgɔ fɛn fɛn ye ŋaniya juguya ta ka Mali sɛgɛrɛ tɔɔrɔ in bɛɛ lajɛlen laban bɛ taa bin aw de kan ye parce que Ala tɛ ji to nɔnɔ la Faransi bɛ kɛ samiyɛbo ye Faransi dɛmɛbagaw u bɛɛ ta bɛ tiɲɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni Ala n'a kɛra sɔnna nin kuma in wuli cogo t'a la parce que n'i ye hakɛ mɛnlen dɔrɔn a taara berekɛnɛ de ɲini an taara berekɛnɛ ɲini an ye berekɛnɛ sɔrɔ an bɛ k'u kun ci k'u da fara ne balimaw yanni an ka don an sigikun kɔnɔ an bɛ musobaw ka musoba fo Baculi a bɛ ka fantan min dɛmɛ nin waati in na a ka bon hakili ma a bɛ ka fantan min jigi tugu nin waati in na a ka bon hakili ma an bɛ Baculi fo musobaw ka musoba o n'a Sam ne balimaw Asimi Goïta maliyɛn den baden de ye n wele kunu maliyɛn baden voilà yanni an ka don Kidali ko ninnu kɔnɔ an bɛ maga o yɔrɔ ninnu na fɔlɔ yanni an ka ɲina parce que maliyɛnw ka ci de bɛ an da kɔnɔ ko k'a lase Asimi ma Asimi maliyɛn min ye ne wele walahi n tɛ se k'a bɛɛ lamɛn a vocali a tɛ ko hali TCV kɔnɔ ça veut dire que Asimi tɛ se ka sɔrɔ téléphone na parce que e ye président de ye bon anw minnu ye videomaniw ye maliyɛn den baden de jigi dalen bɛ anw kan o ye ci don an da kɔnɔ ko k'a f'u ye min ye élection ko ye k'i da kana maga a la tuguni dɛ date kana fɔ a la foyi ni jamana bɛɛ ba sigira waati min na an bɛ sɔrɔ ka se élection ko ma k'an bɛ waati min na komi bi Asimi ko élection ko kuma k'u kana mɛn i da kɔnɔ tuguni maliyɛn den min ye n wele kuncili t'a ban an bɛna o dalilu yira o la a ye n ka téléphone lajɛ dɛ vocali ni fɛnw bolo a filɛ a y'a lajɛ dɛ n tɛ se k'a bɛɛ lamɛn quoi nin bɛɛ ye maliyɛndenw de ka vocali ye a bɛɛ ye maliyɛndenw ka fɛn ye whatsapp de filɛ nin ye a falen don n'a tɛ ɲini ka ci quoi n ka téléphone falen don n'a tɛ ɲini ka ci a lajɛ nin bɛɛ de ye vocali ci ma k'u b'a ɲini fɛ Ala kama kira kama ko n ka fɔ n ka video la ko Asimi kana élection ko kuma fɔ k'a ka to fanga la fo diɲɛ wuli cɛ ko Asimi ka to fanga la fo lahara k'u kana élection ko mɛn Asimi da kɔnɔ nin bɛɛ ye vocali de ye n sera ka min ninnu ta lamɛn olu ye video ye n ma se ka min ninnu ta lamɛn o de filɛ verte ninnu ye
vocali jiginna n ka telefɔni kɔnɔ a ka bon hakili ma i bɛ ala kali k'a fɔ ko i y'a faamuya b'a la ne ka telefɔni bɛ diɲɛ bɛɛ de bolo n ka telefɔni numéro i bɛ ala kali k'a fɔ k'a bɛ diɲɛ bɛɛ de bolo maliyɛn ka laɲini fanba o ye min fɔ ka gɛlɛya Asimi k'i da kana maga élection ko kuma la dati kana di kuma ma se élection ma dati kana di fɛ foyi kana di fɛ ni Mali bɛɛ ba sigira waati min na aw bɛ sɔrɔ k'aw ɲɛsin élection ko kuma ma ko n'o tɛ ni b'i da magara élection ko la nin sen Asimi ko b'i can dɛ i y'a faamuya b'a la n'i y'a mɛn ko ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔw don ko don a komi o tɛ e sɔrɔ téléphone na ne kɔni ka téléphone bulo kelen ba don n ka téléphone fara fo k'a bon vocali min jiginna n kun hali a tɛ ku TV la n'a b'a image la vocali min bɛ n kun Asimi nin vocali bɛɛ lajɛlen de ye ko k'a f'u ye k'i kana élection ko kuma fɔ tuguni élection kana kɛ Mali kɔnɔ tuguni i ka to fanga la fo saya i y'an jigi tugu k'an ɲɛji cɛ an ye fɛn ɲini fɛ k'i bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'olu mago tɛ élection na élection kɛ kun ye de ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini mɔgɔ ɲɛnama bɛ jamana kunna déjà an bɛ taa mun élection de la wari min bɛ don élection na a bɛ ji di maliyɛnw ma a bɛ dɔ fara an ka kɛlɛkɛminɛnw kan a bɛ dɔ fara kɛnɛya kan k'o tɛ fɛ ka élection ko kuma yɛrɛ dɛmɛ Mali kɔnɔ tuguni Asimi i kanubagaw filɛ dɛ walahi vocali min jiginna ne ko n tɛ se ka bɛɛ yɛrɛ lamɛn quoi dɔw yɛrɛ bɛ tila u bɛ jigin na bala yɛrɛ an bɛ vocali ci ma i t'an jaabi i t'a lamɛn kow de ka ca vocaliw ka ca n'a fɔra ko i yɛrɛ kungo b'i da la i ka tila ko i bɛ nin bɛɛ lamɛn ne balimaw an kanubagaw a ye ko ninnu faamuya quoi n'an ko k'an bɛ nin bɛɛ lamɛn dɔrɔn an kunkolo de bɛ pɛtɛ quoi tuma dɔ la cerveau in fana mago bɛ lafiya la quoi cerveau in kunkolo in zɛmɛ in a mago bɛ lafiya la vocali min bɛ jigin an kun n'an ma dɔw t'a lamɛn o bɛ dimi a ka ca de quoi a ka ca n'an ma min t'a lamɛn dɔrɔn aw kana dimi k'o de ka ca voilà Asimi ko k'a f'u ye k'u tɛ fɛ ka élection ko kuma mɛn élection kana kɛ Mali kɔnɔ tuguni k'i ka to jamana ko na parce que i bɛ se ka ɲɛnabɔ i bɛ se ka jɔ danbe b'i la ko b'i kɔ fo saya maliyɛn den bɛɛ ko ten vocali min bɛ n kun a ka ca ni i y'a fɔ n bɛ b'a la 25 millions ye vocali min bɛ n kun a ka ca ni 25 millions ye vocali min bɛ n kun o b'a yira k'a fɔ hali laharakaw ye vocali ci o b'a yira k'a fɔ hali laharakaw ka laɲini de k'i ka to fanga la élection kana fɔ tuguni élection kana kɛ tuguni i ka to yen De Gaulle ye coup d'état kɛ a ye san 15 de kɛ Faransi kunna ka jamana bila arrêt sanfɛ Asimi san 15 kɛ an kunna élection kana kɛ foyi kana kɛ ka jamana bila arrêt sanfɛ an ka taa an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw Kidali an ka sɔrɔdasiw donna Kidali Mali armée bɛ Kidali an bɛ don min na komi bi u wulila depuis Dumasi don an ka sɔrɔdasiw wulila depuis Dumasi don k'u kunda Kidali kan an bɛ waati min na komi bi an ka sɔrɔdasiw u dalaman bɛ Kidali an ka kan min tun bɛ an ka sɔrɔdasiw b'a kɔnɔ bi ani kɛlɛkɛminɛn min ala n ko Asimi kɛlɛkɛminɛn min bila ka taa Kidali bilahi i b'a ala kɛli k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn Asimi yɛrɛ de bɛ k'a fabriquer quoi ja kɛlɛkɛminɛn b'an bolo a tɛ ku TGV kɔnɔ kɛlɛkɛminɛn b'an bolo i y'a faamuya b'a la a ka bɔ hakili ma dɛ an wulila i y'a faamuya b'a la Gao depuis Dumasi don ka sira minɛ ka an kunda Kidali kan an bɛ waati min na komi bi an ɲuman donna Kidali an n'an ka kɛlɛkɛminɛn n'an ka avion n'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen minɛn fɛn wulila a bɛɛ ɲuman sera Kidali wa Kidali kan b'an tɛgɛ kɔnɔ bi an dontɔla yan'an ka don an ye avion min bila ka taa ko a ka taa tremblement de terre kɛ n ka cɛ n bɛ n'o fana image yira aw la yan'an ka don Kidali an ni Kidali tɔ tora i y'a faamuya b'a la kilomɛtiri 20 an ye avion bila ka taa ko a ka taa ci lase terroriste minnu bɛ k'u ko labɛn an natɔla don avion taara jɔ Kidali kunna n ka cɛ kisɛ bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ taa kɔfɛ ka fan bɛɛ kɛ mugukan ye ɲamɔgɔ c'est à dire que terroriste ɲamɔgɔ bɛɛ yen bila sema terroriste ɲamɔgɔ a bɛɛ bolila ka taa Algérie an bɛna avion taara turu kelen cɛ Kidali an bɛna o image yira aw la fɔlɔ a y'a lajɛ dɛ masa baara ka di a dɔnbaga ma baara ka di a dɔnbaga ma nin ye an taara turu kelen cɛ Kidali kun na k'a yira terroriste fɛn fɛn bɛ n'i ma marifa bila i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye e bɛ kɛ su ye an ye turu kelen min cɛ Kidali est vide aujourd'hui terroriste fɛn fɛn tun bɛ a bɛɛ bolila terroriste ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ a bɛɛ bolila i y'a dɔn a gali n'a ka mɔgɔ n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma
a bɛɛ Kidal bila. Kidal est vide aujourd'hui. Turasi fɛn tun bɛ yen a bɛɛ ji kɛ bidon na a bɛɛ bolila a dɔw yɛrɛ Alizeri ko k'u kana se olu ma dɛ Alizeri ko k'u kana se yen dɛ an t'a dɔn u bɛ yɔrɔ min na peut-être a dɔw yɛrɛ y'u yɛrɛ faga parce que taga yɔrɔ t'o la bi o tɛ se ka taa Niger i y'a faamuya b'a la o tɛ se ka taa Alizeri Mauritanie fana b'a dɔn n'u taara olu fɛ yen nɔ a laban ye fitinɛ de olu bolo ye a kɛra bolo donko ni donko ma ye n'u y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ u fa bɛ sa n'u tora donbali ye nɔ lahara kɔlɔn jimi Asimi de bɛ yen a tɛ kɛ Mali la bi dɛ Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye bi avion kelen de taara turu cɛ Kidali ko na avion taara turu cɛ yɔrɔ min na nka cɛ turisi ɲɛmɔgɔ foyi ma se Kidali kɔnɔ tuguni Asimi taara bagabagali dɔrɔn de kɛ k'a yira u la fɛn min b'an bolo bɛ a ka girin dɛ fɛn min b'an bolo nka cɛ ni ma marifa bila a b'i kun ci k'i da fara avion taara turu kelen pe de cɛ ka kisɛ fili fan bɛɛ fɛ turisi ɲɛmɔgɔ a bɛɛ Kidali bila Kidali est vide aujourd'hui an ka minɛnw ɲuman donna Kidali an ka sɔrɔsiw dafalen bɛ Kidali u dafalen bɛ yen min ye Yadi Agali ye nka cɛ ale ye ji kɛ bidon na min dalen bɛ Yadi Agali kan o ye ji kɛ bidon na min dalen b'o fana kan o ye ji kɛ bidon na jɔn de bɛna turisiw financer bi Sema turisiw ɲɛmɔgɔba bɛɛ ye ji kɛ bidon na a bɛɛ bolila avion mankan dɔrɔn ne m'a fɔ aw ye ko ninnu ye lasiw de ne m'a fɔ aw ye ko ninnu tɛ saya fɛ ne m'a fɔ aw ye ko ninnu tɛ cɛw ye avion kelen o de taara turu cɛ Kidali yan'an ka minɛnw ka don ka taa sira fura ka jɛ ka taa yira bɛɛ la k'an bɛ sira la ka na avion kelen o de taara ci lase bɛɛ ma Kidali ko na k'an bɛ sira la ka na bɔ ma jigin mɔgɔ kan foyi ka taa kisɛ ci dɔrɔn sanfɛ turisi ɲɛmɔgɔ bɛɛ bolila Sema turisi a bɛɛ bolila ka bɔ Kidali kɔnɔ n bɛ avion in k'a la tuguni n ka cɛ kisɛ bɛ bɔ a nun kɔnɔ kisɛ bɛ bɔ a galaka kolo la kisɛ bɛ bɔ a kɔfɛla la kisɛ bɛ bɔ a da kɔnɔ kisɛ bɛ bɔ a fan bɛɛ de fɛ nko n'a y'a fili quoi fo sankolo bɛɛ bɛ kɛ jɛman ye Yadi Agali ninnu ɲɛ dara nin de kan kunu an ka avion taara turu cɛ u ɲɛ dara nin mankan de kan u tulo dara nin mankan kan o ye ji kɛ bidon na bi bi n'an ka contrôle bɛ Kidali an ka sɔrɔsiw bɛ Kidali kɛra an ta ye Asimi y'a fɔ a y'a kɛ an bɛ min fɔ an ka sɔrɔsiw ye aw dontɔla min filɛ Kidali du fɛn jɔlen bɛ Kidali a ye don a bɛɛ kɔnɔ ka i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ larawi k'a bɛɛ contrôler c'est à dire u ye c'est à dire i ɲɛ bɛ sow jɔlen na Kidali mais sous-sol b'a la dɛ so dɔw jɔlen bɛ Kidali mais i b'a sɔrɔ u ye dugukolo dugumala sen k'a kɛ komi an ka Faransi so ninnu bɛ jɔ cogo min na quoi sous-sol kabu ni fɛn ninnu o bɛ Kidali so caman duguma yen dɛ a y'aw cogo dɔn Kidali du caman de jɔlen bɛ mais kɛlɛkɛminɛnw b'a duguma parce que tubabuw mɛnna ye so caman de jɔlen bɛ n'aw bolo ko fɛnjugu bɛ duguma dɛ k'aw fɔ an ka sɔrɔsiw a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ k'a lase an ka sɔrɔsiw ma n'a ma ɲɛ k'u donna Kidali u k'u hakili to du caman na u k'u janto du caman na du caman jɔlen bɛ yen Kidali kɔnɔna na ye tubabuw ye dingɛ de sen duguma ka sɔrɔ ka so jɔ a so ninnu dugumala u ka kɛlɛkɛminɛn caman de bɛ yen so ninnu dugumala i y'a faamuya b'a la sanu caman bɛ yen dɔrɔgu caman bɛ yen kɛlɛkɛminɛn caman bɛ yen wa turisi baden de dogolen bɛ dugumala ninnu na ye sous-sol ninnu na ye n'a ma ɲɛ k'aw donna Kidali a ye don c'est à dire du fɛn bɛ Kidali ka don a bɛɛ kɔnɔ un par un i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ larawi a kɔnɔna a dugumala a ɲɛgɛn kɔnɔna k'a bɛɛ larawi sinon u ka kɛlɛkɛminɛn jugu caman de bɛ dugukolo duguma ye k'o yɔrɔnin fɔ an ka sɔrɔsiw ye aw ka hakili to o yɔrɔ la n'a ma ɲɛ k'aw ɲuman donna Kidali a ye Kidali du ka taa fɔ dɔrɔn a mɔgɔ tɛ yan nɔ foyi tɛ yen du ninnu dugumala fɛn bɛ yen dɛ so ninnu dugumala fɛn bɛ yen Kidali t'an bolo san joli a ka ca ni san 10 ye u ye fɛn bɛɛ labɛn ye Kidali t'an bolo depuis 2012 u ye janfa min labɛn Kidali kɔnɔ a ka bɔ hakili ma dɛ Kidali dugukolo dugumala bɛɛ kɛra sous-sol de ka yen dugukolo sen ka yen bɛɛ kɛ so ye so minnu bɛ dilan dugukolo duguma ka yen bɛɛ kɛ sow ye quoi ka maramafɛn jugubaw bila duguma a y'a hakili to o yɔrɔ fana la dɛ voilà n'a ma ɲɛ k'aw donna Kidali wa ne balimaw o tun ye o yɔrɔ ye an ka convoi min wulila Gao k'u kunda Kidali kan o ɲuman donna Kidali basi foyi m'u sɔrɔ Kidali contrôle b'an bolo bi cɛ o cɛ mana jama
an b'i kun ci k'i da fara a se bɛ an ye bi a minɛnw b'an bolo a cɛw b'an bolo a dusu b'an kɔnɔ i y'a faamuya b'a la wa kɛlɛkɛcɛw fana b'an bolo an bɛ Kidali kɔnɔ ala ka barika don Asimi na ni Asimi tun ma na Mali tun tɛ jɔ ni Asimi tun ma na Mali tun tɛ segin a danbe kɔnɔ ale de b'a fɔ ka tila k'a kɛ Kidali tɛ minɛ ni diyagoya tɛ Kidali tɛ sɔrɔ ni fangafin tɛ an ye nin fɔ yan o ka Kidali k'an ta ye nka cɛ dusu de b'a kaya ni kɛlɛ e wa an dalama bɛ cɛ o cɛ mana na k'i bɛ bin an kan e ba ka wolo bɛ kɛ fu ye an dafalen bɛ Kidali c'est vrai que Asimi mais quoi bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban kɛlɛkɛminɛn min bɔra Bamako kɛlɛkɛminɛn min bɔra Irisi jamana kan k'i kunda Kidali kan a ka bɔ hakili ma kɛlɛkɛminɛn min bɛ Kidali kɔnɔ bi hali ɲɔgɔn tɛ Kati an ye kɛlɛkɛminɛn min ladon Kidali kɔnɔ bi hali ɲɔgɔn tɛ Kati parce que Kidali de ye wala dɔɔnin n'a ye quoi wala dɔɔnin na Kidali de ye wala mankan in bɛɛ bɛ Kidali de nɔfɛ n'a ma ɲɛ ko an ye Kidali sɔrɔ Asimi labɛn bɛɛ lajɛlen de sabati an dafalen bɛ yen ɲa tɛ nin avion na ni avion fan bɛɛ bɛ gosili kɛ kisɛ bɛ bɔ a nu fɛ kisɛ bɛ bɔ a da kɔnɔ kisɛ bɛ bɔ a kɔfɛla la kisɛ bɛ bɔ a côté bɛɛ la i ma nin c'est que ni avion mana ɲɛsin dugu ma dugu Kidali kɔni ka dɔgɔ ni avion bolo avion in kelen bila a bɛ Kidali tɛ dɛ hali Alizeri a bɛ taa n'a ye cɛ o cɛ mana kɛlɛ tigɛ an na ni avion min filɛ ne ka taa turu cɛ Kidali nka cɛ a bɛ gosili kɛ fo lahara ka fagali kɛ fo lahara o b'a dɔn min bɛ yen o avion in taara turu cɛ sema mɔgɔ a bɛɛ bolila min ye turisiw ka ɲɛmɔgɔ a bɛɛ taara a bɛɛ Kidali bila ye a bɛɛ ji kɛ bidɔn na an bɛ k'u bɛɛ ɲini Kidali kɔnɔ bi a si ma ye a bila an t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na avion kelen de taara turu cɛ Kidali yada gali ye ji kɛ bidɔn na turisi ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ a bɛɛ bolila sema ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ a bɛɛ ji kɛ bidɔn na an bɛ k'u ɲini depuis kunu Kidali kɔnɔ o tɛ k'a ye a bila an t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna diripa mɔgɔw ka communiqué la voilà an bɛna diripa mɔgɔw ka communiqué la parce que nkalon caman tigɛra an ka avion binna ni kan attaquera a bɛɛ tun ye turisiw ka vidéoman ka kumakan de foyi tɛ se ka Mali sɔrɔ bi Mali ka bon kɛlɛkɛcɛw b'an bolo minɛnw b'an bolo an ni Irisi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo service de renseignement b'a ka baara la caméra cassée b'an bolo radariw bɛ fɛn bɛɛ bɛ an bolo bɛ foyi tɛ se ka Mali sɔrɔ kuma fɛn fɛn bɛ fɔ aw ye a bɛɛ nkalonfin Mali kan tɛ se ka minɛ bi n'i ye Mali kan minɛ i b'a bila Mali kan n'i ye n kali Ala la n'i y'a minɛ i b'a bila ka Mali kan minɛ bilahi n'i y'a minɛ i b'a bila fura t'a la dɛ an ka diripa lamɛn. Malienne et montrer que vraiment les populations, l'armée malienne n'est pas à mesure d'assurer la sécurisation des personnes et des biens. Donc l'attaque de Tombouctou, vous le savez déjà, c'était depuis le 7 octobre, a fait un bilan de 64 morts, dont 49 civils et 15 militaires. Donc le bateau a été complètement détruit. Le 8 septembre, il y a eu l'attaque kamikaze du camp de l'emprise de Gao. Il s'agit du camp Furen Ag et Lansa, dans la zone aéroportière. Et il faut prier Dieu. Si on arrive à comprendre comment cette attaque s'est déroulée, alors les dégâts allaient être pires que cela. D'abord, il y a un premier véhicule kamikaze qui est venu, c'était aux environs de 7 heures, alors pour demander à la sentinelle qui devrait partir à l'armée de l'air pour réparer un groupe électrogène. Donc la sentinelle lui a dit d'attendre, il a appelé à l'armée de l'air pour dire que, pour s'assurer que effectivement il y a quelqu'un qui est là et qui a été sollicité par l'armée de l'air pour réparer le groupe électrogène. Alors l'armée de l'air a réfuté cela en disant qu'aucun groupe au niveau de l'armée de l'air n'était en panne et que la personne qui était à la porte, le véhicule qui était à la porte n'était pas le bienvenu. Kambe ala fo k'ala barika da ko min tun bɛna kɛ Gawo kan kɔnɔ
ni ala n'a ka ko ni malidenw ka cɛsiri tun tɛ ko a cɛ ni barika tun bɛ bonya ko terrorisiw ye mobili de fa bɔmu na ko kan'u jɔ i y'a faamuya b'a la kan da la ka sɔrɔ ka i y'a faamuya b'a la ko terrorisiw ye mobili de fa bɔmu na ko bɛna don Gawo kan kɔnɔ ko sentinelle ko jɔlen tun bɛ da la k'a ko mobilitigi ma i bɛ taa min k'a ko non ko o y'ale wele de k'a kana an ka groupe dilan groupe minnu bɛ yelen di i y'a faamuya b'a la an ka kan kɔnɔ groupe minnu bɛ yelen di an ka kan kɔnɔ ko non ko sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ de y'ale wele k'a kana groupe ninnu dilan sentinelle ko non k'i tɛ don nin cogo la dɛ ɲɛmɔgɔ jumɛn de ye wele a ma se ka tɔgɔ di ɲɛmɔgɔ sentinelle ye weleli kɛ kɔnɔna na ko mobilitigi dɔ jɔlen bɛ yan dɛ ko mobilitigi ko aw de y'a wele k'a kana groupe dilan o yɔrɔ bɛɛ sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen k'olu ka groupe tiɲɛnen tɛ dɛ kuma min bɛ k'a fɔ aw ye nkalon don a y'a tigilamɔgɔ minɛ olu ma mɔgɔ si wele k'i kana groupe dilan o minɛni de sen fɛ dɔrɔn u sina ka i y'a faamuya b'a la bɔmu wuli komi yɛrɛ fagasuw don u sina ka bɔmu wuli o bɔmu wulitɔla o de taara bɛn an ka mɔgɔ dɔw ma mɛ a ma kɛ tiɲɛniba ye ten kuwa o kuma ninnu de fɛngɛnna an ka minɛna pititi patata a mɔbili wɛrɛ min tun b'u bolo k'a bɛna don kan kɔnɔ an y'o fana ci ko in pasera nin cogo de la diripa ɲɛmɔgɔ bɛ k'o de fɔ i y'a faamuya b'a la ni kuma fɔra aw ye min tɛ nin si ye a ye t'aw ci fɛ parce que nkalon ni juguya kan don an ka sɔrɔsiw bɛ baara la bi a ka bon hakili ma ni sentinelle tun tɛ bɔmu jugu tun bɛ don kan kɔnɔ an ka avion jɔ parce que u b'an ka avion ninnu de nɔfɛ an ye avion minnu san bi o de dimi b'u la nin bɔmu jugu c'est que o tun ye baara in dabɔ min kama u ka laɲini tun ye min ye bɔmu in ka don kan kɔnɔ ka taa an ka avion bɛɛ jeni mais sentinelle jɔlen bɛ da la a ko cɛ ma ko i bɛ taa min cɛ ko non ko an ka faamaw de y'a wele k'a kana groupe dilan ko n'an ka mɔgɔ y'i wele i jɔ da la fɔlɔ n bɛ kɔnɔna wele a ye kɔnɔna wele k'olu ma mɔgɔ si wele k'a kana groupe dilan ko nkalon don a sigara k'u bɛna minɛ dɔrɔn a y'a yɛrɛ faga ka bɔmu ci bɔmu min cira ja dɔ fana b'o kɔfɛ k'a bɛ na o natɔla an ka aradari o natɔla ye dɔrɔn an y'a jigin o fana kan k'o fana ci ka bɔ yen ala ka barika don Mali armée la n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ cɛ kumakan k'a la hali bi an ka lamɛn. Malien et moi qui s'est fait exploser à la porte. Et vraiment, c'est l'occasion pour rendre de vibrants hommages à ce soldat qui a fait que les dégâts ont été vraiment minimisés. Pourquoi? D'abord, il a appliqué à la lettre les consignes en appelant d'abord à l'armée de l'air qui ne reconnaissait pas ce service qui devrait être effectué en son sein, et tout de suite un premier véhicule s'est fait exploser à la porte. C'est pourquoi vous voyez ici, pour ceux qui connaissent Gao, le camp de Gao, ça c'est l'entrée principale comme ça, qui a volé en éclats. Et ça c'est un peu quelque part le deuxième véhicule qui est rentré directement a foncé sur l'unité qu'on appelle la QRF, c'est-à-dire l'unité d'intervention rapide qui était basée tout juste à gauche de l'entrée. Donc il y a un deuxième véhicule kamikaze qui s'est fait exploser à ce niveau et il y a un troisième qui cherchait plutôt l'armée de l'air. Donc ayant essuyé des tirs à l'intérieur, il s'est fait exploser alors dans la cour un peu vers la place d'armes du camp. Donc vraiment c'est un travail de responsable que la sentinelle à l'instant T a effectué pour que nous puissions éviter aujourd'hui le dégât, l'attaque kamikaze qui avait été préparée contre l'armée de l'air. Parce que c'est l'armée de l'air qui fait en sorte que alors ces gens-là ne dorment plus. Et 24 heures sur 24, si ce n'est les drones, c'est les avions de surveillance qui volent pour voir ce qui se passe sur le sol. Effectivement, les dégâts allaient être encore plus graves si ce sol-là, paix à son âme, n'avait été plus lucide, n'avait été strict sur les consignes données au niveau de la porte. Donc, le 3 septembre également, il y a eu l'attaque contre la force antiterroriste de la police à Djalakoroba, donc qui a fait un mort parmi les policiers et 2 morts parmi les groupes terroristes. Le 9 septembre,
il y a l'incident aérien qui s'est produit au nord de Gao impliquant un aéronef de l'armée de l'air. Au fait, on a vu sur les réseaux sociaux que l'ennemi a abattu un avion. Nous sommes en période hivernale. Donc, régulièrement, la météo n'est pas favorable pour des vols d'avion. Mais ala joya a ko minye Gao kanta e ko abanga surasu foko ko wali nyumando nuka chesru tunte cheni baraka tumbe bonya a bora no ko ire mere min tumbe rezo sanfe buba fane na nyogono no lube ka toro su de mebi a ko anga avion do ko toro su ala jigi a ko chinyatede ya famia bala avion mu wulila de kata bundelike avion segintola fien ba de wulila iba don koronfala nu ni fien wulila bogo de be dunu poussel de be wuli fan bebe ke fimaye koronfala nu haro doni Niger taira anga demso mun be frontière la Niger fien ba mi wula nyo imasi rawla na fien wula hari ti yere yo kuma mase ko rema i yere min jolendo hari yere ti yere yo kuma mase avion ma o avion tra buntenin ke a segintola fien ba de wula fien minute foye amen ala barka la mɔgɔ min tun bɛ avion kɔnɔ a sera ka maîtriser i y'a faamuya b'a la ka avion lajigin duguma a yɛrɛ sɔrɔ ka sauver i y'a faamuya b'a la an ka sɔrɔsiw taara ta o ye image de ta i y'a faamuya b'a la turisiw y'an ka avion lajigin dɛ o tun ya turisi mana avion lajigin e yɛrɛ ni ala na kɛra cɛ a t'a fan bɛɛ ci ka fan bɛɛ jeni walima ka avion in ta ka taa mɔgɔ faga n'a ye a t'o kɛ yan mais an ka cɛ bɔtɔla turisiw fagayɔrɔ la turisi kɛmɛ joli ka taa bɛɛ faga a segintɔla fiɲɛ de wulila kungo kɔnɔ ye fiɲɛ ba de wulila ye ka fan bɛɛ kɛ poussière wulila sanfɛ i tɛ foyi ye cɛ sera ka avion maîtriser k'a lajigin duguma foyi ma avion bolila sɔrɔ foyi ma avion sɔrɔ a turisiw ye communiqué kɛ k'olu de avion lajigin an bɛ kodaw ka garankɛ ma min da bagolo kan n'i ye mɔgɔ ye nkalon tigɛ la dɔrɔn a dɛsɛra de n'i ye mɔgɔ ye nkalon tigɛ la se de ta ye tugun n'i ye mɔgɔ ye nkalon tigɛ la a barika de panna foyi tɛ se Mali la bi Asimi de bɛ yen kɛlɛkɛminɛn minnu sanna ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ mina min b'an bolo bi wallahi har laharakaw b'a sereya bi ko mina sanna a bɛ s'anw na ka taa min mina sanna Asimi tile la a sankun ye mun ye ka turisiw kun ci k'u ta fara a bɛ s'anw na ka taa min hali n'a ye avion lajigin caman bɛ yen hali ni a ye avion fila ci caman jɔlen bɛ yen parce que an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ avion bɛ se ka ci avion bɛ se ka jigin mais an ye caman de san a kama an ye caman de san a kama ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya nkalontigɛ in a tɛ nafa foyi de ɲa ni se tun bɛ aw ye anw tɛ don Kidali bi san 10 ni ko an ma se ka don Kidali mais bi an bɛ Kidali o b'a yira k'a fɔ armée monte en puissance se b'an ye bi ni se tun bɛ aw ye turisiw ninnu ye maliyɛnw tun tɛ don hali Segu mais bi an bɛ fɔ Kidali ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ bɛ na turisiw ye nin kɛ o turisi bɛɛ barika banna a bɛɛ kɛra c'est à dire ala y'a bɛɛ ta tiɲɛ bɛɛ ka da ka sunɔgɔ bɛɛ k'i hakili sigi komi Mirana Mode i ma Asimi to kuma ne parle pas parce que nana baara de kama baara fana bɛ ka kɛ Asimi nana baara de kama an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle an bɛ na comment s'appelle Musa Mara pour que waati kana t'an tɛgɛ ma an ka Musa Mara lamɛn komi nafa t'olu la quoi an ka Musa Mara lamɛn bon yanni an ka se Musa Mara ma a y'a lamɛn dɛ an ka avion taara turu kelen cɛ Kidali a ye turisiw ninnu lajɛ a y'u lajɛ tellement k'o bɛ siran quoi e k'u lajɛ a bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini bi ayiwa a bɛɛ bɛ boli la a bɛɛ e wa nin fɛn fɛn filɛ boli la si ma bɔ a fɛn fɛn filɛ boli la n ka cɛ avion ma perese u ma o bilahi a ye bomu jugu ka k'u bɛɛ faga i ɲɛ bɛ nin bɛɛ la dɛ nin bɛɛ kɛra su ye nin bɛɛ sara avion bɛ sanfɛ a ɲɛ b'u bɛɛ la o ninnu bɛ taa min sen bɛ ninnu kɔrɔ ka taa ka avion to wa i ɲɛ t'u la bon nin filɛ Kidali an y'u bɛɛ faga Kidali est vide aujourd'hui vide bariko lankolon foyi tɛ yen bariko lankolon a mankan ka ca foyi tɛ Kidali bi bɛɛ k'i hakili sigi contrôle bɛ Mali armée bolo ye an bɛ na comment s'appelle Musa Mara ka vidéo yɛrɛ bɛ min i jɔ n k'a ɲini ale fana bɛ fɛ ka ko diya a ye Musa Mara lamɛn dɛ avion in sanna o y'a sɔrɔ ne tɛ premier ministre ye avion sanna ka tatamli to premier ministre ya la décembre 2013 o y'a sɔrɔ ne ye ministre de mais avion in nana Mali la ne kɛlen premier ministre ye 5 avril avion nana Mali la 7 avril donc maliyɛnw ye avion ye ka ne de to premier ministre ya
C'est vrai. Kuma in daminɛna o de kɔnɔna la. Ne ye mun de fɔ n ko an ye avion san miliyari 18 ani tila. An ye musakaw kɛ avion sanna décembre. Avion nana avril. Donc décembre ni avril cɛ avion stationnelen bɛ Californie Amérique yɔrɔ dɔ la. O kalo 3 stationnement parking Mali ye wari sara. Ani Mali ye musaka misɛnnin dɔw fɛnɛ sara. O musaka misɛnninw n'o wari o bɛnna miliyari 1 ni tila ma. Miliyari 1 ni tila n'i y'o fara miliyari 18 ni tila kan o bɛ bɛn miliyari 20 ma. Ne ko n ko avion bɛnna miliyari 20 ma. IBK ko k'an ye avion san miliyari 18 ni tila. An ye avion san miliyari 18. Depuis o yɔrɔ la nkalon tigɛ la. Depuis o yɔrɔ la Musa Mara ye nkalon tigɛ place nɔfɛ. Musa Mara de y'a fɔ an bɛɛ yan ko avion sanna miliyari 20. O don a m'a fɔ ko musaka bɛnna nin ma dɛ. Avion jɔlen tun bɛ yan fɛ dɛ, a jɔlen tun tɛ yan fɛ dɛ, a nettoyé dɛ, a pneu contrôle la dɛ, nin kɛra. O don Musa Mara m'a fɔ dɛ. Musa Mara ɲininkara directement a ko avion sanna miliyari 20. IBK bɔra kɔfɛ ko non k'a sanna miliyari 18 ni buruburu. Ni Musa Mara ko bi k'a bɛ taa o kuma rectifier. I y'a faamuya b'a la ka taa yɛrɛ ko diya maliyɛnw ye. Non, an tɛmɛna o niveau la o. Musa Mara e de y'an ka sɔrɔdasiw di saya ma. Comment s'appelle Kidal a fɔra k'i kana taa yen. Sɔrɔdasi 150 de sara e kɛlen nɔfɛ. E Musa Mara o don ba taara. Asimi ninnu bɛ k'an juguw gɛn k'u ka Mali bila n'o ye MINUSMA ye. E Musa Mara ko non k'an tun man ka kɛ ten. Ko MINUSMA kan ka to Mali kɔnɔ. E tun ye Faransi ka plan C de ye. T'an tigɛlen b'aw la sa. Kuma in tɛ kɛwale don. Jamana in tun bɛ aw de bolo kunun. Foyi ma sɔrɔ aw tile la. Aw tun bɛ Faransi ka baara de la. Kunun an kɔrɔ yan ba taara. Maliyɛn bɛ décision ta. Ko MINUSMA kan ka jamana bila. E Musa Mara tiri sigi nin plateau kelen na. Ko ni e tun don ko an ni diɲɛ bɛɛ tun man ka kɛlɛ. An ni Faransi kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. An ni Faransi kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ni MINUSMA kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An tɛ se ka taa. An e ye nin fɔ yan nin don. E bɛna t'i yɛrɛ ko diya jɔn ye tuguni. An tigɛlen aw la. La question est jusque là. Parce que aw ye jɔnw de. Aw tɛ se k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la. Aw tɛ se ka kɛ cɛ ye. Kuma in kɔfɛ foyi tɛ yen. Asimi ninnu de ye cɛ ye. Ani Rasi Balayira ninnu ka tiɲɛ fɔ kafetigi ye ka buru jala ɲimi. Anw de bɛ se k'o kɛ. N'i ye Mali di nin ma bi n'an ma segin jɔnya la Ala kana ɲɛ da kira kan. N'i ye Mali di Musa Mara ma bi n'an ma segin jɔnya la Ala kana hɛrɛ kɛ ɲɛ. Ka t'i sigi ne ko avion an tɛmɛna aw lamɛnli la sa a ye sira k'a ye taa retraite la. A ye taa retraite la. Anw bɛ se k'a jɔ an bɛ se k'a ɲɛnabɔ. Et on n'est pas besoin de politiciens ici. An mago tɛ politicien na bi an mago t'aw la sini. Aw ɲɔgɔn bɛ anw na. E Musa Mara y'a fɔ maliyɛn den bɛɛ ye ko avion sanna miliyari 20. IBK bɛ boli avion min kɔnɔ. Miliyari 20. IBK ko non ko Musa Mara ye nkalon tigɛ. K'a ma san miliyari 20. K'a sanna miliyari 18 ni tila de la. Miliyari 18 ani tila. Mais bi ni Musa Mara tiri sigi ouverture média la k'a bɛna a yɛrɛ défend n'a da baara ye. Ne y'a fɔ nin don n ko musakaw dépense o don i ma dépense ko fɔ dɛ. I ma entretien ko fɔ i ma foyi fɔ. I y'a fɔ i da baara kɔnɔ dɔrɔn ko miliyari 20. N'i y'a fɔ nana video an kɔni m'a ye dɛ. O don i ma entretien kuma fɔ. Bi n'i nana ko e ka kuma ni IBK ka kuma bɛɛ ye kelen ye. Ko IBK ma entretien wari de fara a kan. Ko e y'o de fara a kan. Mais pour que m'o fɔ ka d'a kan o don. Ninnu de tun kan ka ɲɛmɔgɔ ye dɛ. Président n'a ka ministre o tɛ ɲɔgɔn kan fɔ. Président n'a ka ministre o tɛ ɲɔgɔn kalama. Président n'a ka ministre o bɛɛ lajɛlen bɛ nkalon tigɛ. Ninnu de tun y'an ka ɲɛmɔgɔ ye fɔlɔ. Musa Mara était le premier ministre de Mali. A n'a ka président o tɛ ɲɔgɔn kalama. Avion tun bɛ san ne tun tɛ Tata Mili de tun bɛ yen. Mais e de ye Tata Mili remplacé. IBK ye e ka président de pour que e tɛ IBK ɲininka. Yanni ka bɔ ka t'i sigi ka nkalon tigɛ maliyɛnw ye. Yanni ka bɔ ka taa i sigi ka nkalon tigɛ. N'i nana bi ko non ma nkalon tigɛ dɛ. Ne ni IBK ka kuma bɛɛ ye kelen dɛ. Entretien wari de y'a kɛ miliyari 20 ye dɛ. Sinon miliyari 18 tun don dɛ. Mais ces jours-là pourquoi tu n'as pas dit ça? Pourquoi i ma détaillé di mɔgɔw ma? Ji min bɔnna o tɛ se ka cɛ. Wallahi an tɛ da aw la tuguni. Wallahi an tɛ tugu aw kɔ tuguni. Wallahi aw kana da k'aw ka biens déclarés dɛ. I y'a faamuya b'a la. Hali duloki min b'aw la ani kulusi min b'aw la a y'a bɔ an k'aw fari couleur ye mais on s'en fout. On s'en fout.
hari doloki min b'aw kan na ni kulusi min b'a la ni sulupu n'a y'a bɛɛ bɔ bi i y'a faamuya b'a la k'aw ka jarakɛba ka couleur yira anw na anw tɛ da aw la tuguni parce que an tigɛra aw la fo k'an cu aw kɔfɛ tɔɔrɔ min bɛ Mali kan bi politiciens don degun min b'an kan bi politiciens don on n'a rien à foutre avec vous ni Assimi tun tɛ a tɛ jɔ ni Assimi tun tɛ a tɛ ɲɛnabɔ et wa ka kumakan ni kɔnɔ k'u bɛɛ de ye kelen ye anw bolo an tɛ fɛ k'aw mɛn yɛrɛ an tɛ fɛ k'aw mankan mɛn ça sert à rien ni nin de fɔ n caya ma kun baara wɛrɛ foyi t'aw la ni politique tɛ yan on n'est pas besoin de politiciens ici va te faire foutre an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Musa Ag Ater tellement que an dontɔ la de Kidal Turosi bɛɛ ja tigɛlen don Musa Ag Ater ninnu fana taara ɲɔgɔn dalajɛ a y'olu fana lajɛ Turosi ɲɛmɔgɔw. 5 communautés et un engagement commun. Le Mali est un et indivisible et sa souveraineté est indiscutable. Face à la recrudescence des attaques contre l'armée, les communautés chérifiennes Kelansar, Idnan, Imouchak, Chamanamas et alliés réaffirment leur attachement à la paix et à la préservation de la souveraineté du Mali. Nous tenons à nous démarquer entièrement des actions posées par le CSP. Aussi, nous avons passé le message de l'importance d'appeler à l'unité nationale. Bon, tellement qu'on va donc à faire beaucoup que dans le cas antaï, au jattre nous au fait un boulot, ou faire la nuanca, kata sigi ka kuma, ko le be wole bla ou balmo ma ko beka marfa bla ka ke malin, joli te suma nenkande. Mo muni e on fara, an olu te sigi ka kuma de. Mo muni anga jamana chi, an olu te kuma de. Ambu be kunchu ku da fara de. Bana jugu fara jugu joli tse ka suma nenka ka damne 2012 kana blanye nana santanu ko nunu da birle man jolo be kanga jamana fara ko lu ka marfa bla bi ko kana nga tege de nyoma otmana ala odla minize angengea noko e ka million keme fla ko mbe chuko de ita da jika démissionner ten sakete yere nya fo juger la million keme fla ballon tana o ka primu ni ya détourner o ko be chuko di ite démissionner ten sakete yere di famo mo ki kari kaso la e wa nunu de barka do semana tanto nyina de nindo tumbi sigi France 24 la ya Musa Ag Ater ki sigi France 24 la ki sigi TV5 la ya ko foni ale desra ko son ko Mali betla de Mali betla e Kidal beke azawadi ye ubuka password la buka wardla ninde barka do sema turu sura olu de siglen be bu desele u molo keneka ko no ko beka marfabla o ya ma wuli depuis kuna de o ma fara ɲɔgɔn kan depuis san tɛmɛnen dɛ bi an donne Kidali k'olu b'a ɲini u balimaw fɛ ko bɛɛ ka kɛ maliyɛn ye bɛɛ tɛ se ka kɛ maliyɛn ye parce que bɛɛ tɛ maliyɛn bɛɛ ma wolo Mali kɔnɔ a mɔgɔ fɛn fɛn ye marifa ta ka maliyɛnw faga ka Mali fara wala an tɛ yafi ma bi an tɛ yafi ma sini wa négociation tɛ yen aw bɛ faga de wa kɛlɛ in bɛ kɛ fana de bilahi n ye n kali Ala la Assimi ni ye ninnu kumakan ta ka baara kɛ n'a ye ni ninnu kɛra i fɛ i k'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔden ta ka tɔ filɛ ninnu ma farafin min foyi ye wa ninnu tɛ kɛ mɔgɔ fɛ u ɲɔgɔn janfantiden a ma wolo dugukolo kɔ kan n'o taara i nɛgɛn an ka yafa ɲɔgɔn ma ni ninnu kɛra i fɛ i k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya ninnu tɛ Ala dɔn o tɛ kira dɔn o tɛ ɲina o tɛ ɲina dɛ Musa Ala ka hinɛ Musa la Musa ko si juguw don k'u bɛɛ kan ka faga de hali muso kɔnɔma k'u muso kɔnɔma k'u bɛɛ faga ka tila k'u kɔnɔ fara k'u denw faga k'u siya latunu ka bɔ Mali kɔnɔ o dɔrɔn de kan ka kɛ ninnu na bilahi Musa ye kuma min fɔ o dɔrɔn de kan ka kɛ ninnu na ni ninnu tigi y'u sigi bi k'an bɛɛ de ye kelen an ka fara ɲɔgɔn kan aw tun t'o dɔn kunu wa n'aw taara Mali farali ko ɲɛɲini Faransi n'a taara wari minɛ Faransi la n'a ye Faransi ɲɛ dɔ ma aw tun t'a dɔn k'aw ni Mali bɛɛ ye kelen kunu wa Assimi nana bi aw dɛsɛlen aw sigilen b'aw malo kɛnɛ kan ko n'o k'an ka kɛ kelen ye an ka bɛn bɛn tɛ se ka kɛ nkalon kan si moi j'étais à la place de Assimi ninnu tɛ bɔ hali an ka téléso yɛrɛ la si moi j'étais à la place de Assimi i y'a faamuya la ne tɛ ninnu bɔ yɛrɛ viser bana jugu fura ye fura jugu ye jamana tɛ jɔ ni sentiment ye ka an danbe bɔ an na k'an fana baw faga k'an ka jamana ci k'an ka sanu suɲa ka juguw ɲɛ don Mali la ninnu don o mɔgɔ kelen ninnu sigilen bɛ bi ko an ka kɛ kelen ye a tɛ passer o ça marche pas Assimi wallahi fɛn fɛn sigilen filɛ nin ye Mali jugu fɔlɔfɔlɔ ninnu don Turosiw ka représentant ninnu don Bamako kɔnɔ ye kuma fa n'a ba filɛ mais mɔgɔkɔrɔba kuma suruku bugu don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ sentiment tɛ yen dɛ kana ninnu ka foyi ta ka baara kɛnɛ foyi pas paga an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire a y'olu fana lamɛn Côte d'Ivoire dugu min
n'a bɛ wele ko tehini n balimaw banbagaci tigilamɔgɔ y'a yira ko Côte d'Ivoire finitiligila ka fɛn o fɛn n'i bɛ nin dugu kɔfɛla in na n'o ye tehini dugu ye ko Côte d'Ivoire lakana tigilamɔgɔ bɛɛ ka yen bila ko nɔn tɛ n'olu donna ka finitigila ka fɛn o fɛn sɔrɔ dugu in kɔnɔ ni min y'u sɔrɔ k'u yɛrɛ de ye o laɲini a y'a lamɛn dɛ ko Côte d'Ivoire lakana tigilamɔgɔw ka Côte d'Ivoire yɔrɔ dɔ bila k'u ka bɔ Côte d'Ivoire dugu dɔ kɔnɔ ko n'u ma bɔ n'olu donna k'u sɔrɔ yen ni min ye Côte d'Ivoire finitigilakaw sɔrɔ ko Côte d'Ivoire lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ de ye o laɲini balimaw an ka dugawu kɛ Ala k'an ka farafin jamana basigi mais n'an bɛ taa an bɛ se ni tasuma b'i sigi ɲɔgɔn ka bugu la wuli i ka faga wuli ka fara aw ka faga n'i y'i sigi k'a t'i ɲɛ sira la n'a y'i sigi ɲɔgɔn ka bugu jeni ka ban turu bɛ se e yɛrɛ ma a b'i fana ta jeni ka ban pewu. Voilà, ne balimaw nin tun ye an balimamuso kumakan ye sa vérifié a ye dugu in fana tɔgɔ fɔ Ivoirien b'a lamɛn an balimaw don ne yɛrɛ bamuso bɛ bɔ Côte d'Ivoire an tɛ fɛ kojugu foyi k'u sɔrɔ mais président min b'u kunna a ye kojugu ta ka ɲɛsin Mali ma hali bi mercenaires minnu bɛ ka minɛ Mali kɔnɔ mercenaires minnu bɛ ka minɛ Burkina Alassane de bɛ k'u bila ka taa n'aw ma nin bɔ aw ka jamana kunna tɔɔrɔ b'aw sɔrɔ dɛ billahi n'aw ma nin bɔ aw ka jamana kunna a ye ŋaniya jugu denya min ta ka Mali sɛgɛrɛ a bɛ segin aw yɛrɛ ma dɛ billahi ɲɛ kali Ala la turɔtuko kɛlɛ min filɛ nin ye n'an ma Alassane bɔ aw ka jamana kunna a bɛ laban aw bolo ye dɛ se dun tɛ aw ye marifa tɛ foyi foyi tɛ yen ko n ye pɔn dilan dɛ n ye nin dilan o dɔrɔn de bɛ Côte d'Ivoire o yɛrɛ a bɛɛ ye juruw de a ye nin bɔ aw ka jamana kunna ɲɛ t'a la turɔsiw bɛ ka don Côte d'Ivoire kɔnɔ bi o bɛ ka Côte d'Ivoire menacer bi u bɛ k'u ka sɔrɔdasiw gɛn ka bɔ duguw la bi a ye cɛ in bɔ aw kunna walahi Côte d'Ivoire ma sécuriser dɛ a ye cɛ in bɔ aw kunna n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen n'aw b'a faamu wa kuma min fɔla a y'a sɛgɛsɛgɛ dɛ a bɛ se ka kɛ tiɲɛ don muso bɔra ka kuma fɔ a bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye dɛ wala an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna ti seri de tigi da Jagora a y'ale fana lamɛn dɛ ti seri n y'a fɔ ka dɛsɛ mais diɲɛ kɔnɔ i t'u da ye u ka diplomasi kuma ni fɛnw diɲɛ kɔnɔ i t'u da y'a la Modibo Keïta ta tun ye indépendance donc aw tɛ se k'a fɔ ko aw n'u tɛ ɲɔgɔn bolo jusqu'à ce qu'un vidéoman s'assoie il dit mais il n'est pas professionnel en quoi que ce soit il n'est ni journaliste ni chroniqueur a tɛ foyi dɔ guerre la o de bɛ t'i sigi k'a fɔ ko information bɛ ne bolo a bɛ k'i sigi a bɛ ka armement décrit ko information b'ale bolo k'a tɛ DURPA bolo a tɛ ORTM bolo quelle honte i bɛ Mali ta k'a lajɛ a ye diɲɛ télé bɛɛ aw ka diɲɛ réseaux sociaux bɛɛ ta k'a lajɛ ni Mali kelen tɛ il y a aucune autorité qui a des vidéos a tɛ yen Alassane Ouattara ka mɔgɔw bɛ bɔ de u bɛ Alassane Ouattara défend mais diɲɛ kɔnɔ i t'u da ye u ka diplomatie kuma ni fɛnw diɲɛ kɔnɔ i t'u da y'a la yɔrɔ aw kɔni tɛna se k'a fɔ ko ne bɛ Alassane fɛ o mɔgɔ si tɛ k'o fɔ mais tiɲɛ dɛ adamaden n'i bɛ hadamaden fɛ i bɛ tiɲɛ de fɔ a ye aw bɛ avancer ni vidéoman kelen minnu filɛ nin ye aw nɔfɛ bi nin kelenw de tun bɛ ATT nɔfɛ u y'a bin nin kelenw de tugura IBK kɔ u y'a bin mais aw ta c'est le moment le plus crucial même de l'histoire même du Mali. Le Mali traverse un moment dans son histoire jamais Mali m'a mon connu aw ma se ka mɔgɔ si sɔrɔ k'an ka jamana kuma da ta ka dolo ma fo vidéoman e m'a ye sisan nɔ guerre kɛra vidéoman entre vidéoman de mais malheureusement aw ka vidéoman bɛɛ tigɛlen don u la parce que u ye fanga in bɛɛ kɛ bɛɛ tigɛlen don aw ka vidéoman na parce que u ye fanga in bɛɛ kɛ mɔgɔ t'u lamɛn quant à Facebook peut-être aw b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ t'u lajɛ ko ni jama ka ca mais aw bɛ k'aw yɛrɛ nɛgɛ parce que o yɔrɔ n'i ye wari sara Facebook ye i ye wari sara TikTok ye tu payes et tu es visible hali ni abonné t'a tigi ka page la i tɛmɛtɔ i b'a ye mais hali tigɛlen don mɔgɔ min na i tɛmɛtɔ ma n'i jɔ k'o ka kuma lamɛn a bɛ don tulo kelen fɛ ka bɔ kelen fɛ parce que i tigɛlen don a la n y'a fɔ ka dɛsɛ a ye ORTM vidéoman nana jama u nana jama fo ne yɛrɛ y'a dɔw ye il conteste même la DURPA u bɛ taa k'a fɔ ko DURPA ye sɛbɛnni min kɛ ko nkalon don je l'ai vu de mes propres yeux
Diripa ye mun ye o ye armée yɛrɛ ka communication da de ye videomaniw nana fa f'u b'a fɔ ko Diripa yɛrɛ ye nkalon tigɛ chiffre la olu tigiw kelen mɔgɔ la kelenw de bɛ tila k'a fɔ k'olu bɛ ka gouvernement yɛrɛ soutenir k'olu bɛ ka nin transition in soutenir i tɛ ne ka vocal kelen ta diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko ne bɛ ka n sigi k'a fɔ ko ni minɛn sanna ko ni minɛn sanna ko n bɛ ka définir non ne t'o kɛ o barika t'i la o parce que o tɛ ne ka baara ye barika foyi t'i la o ye Diripa de ka baara ye o tɛ ne ka baara ye o ye ORTM de ka baara ye olu de habilité don ka nin baara sugu kɛ i bɛ taga Ibrahima Traoré nana pouvoir la n'a ye mun kɛ a videomani fɛn o fɛn tun bɛ pɛlɛ i b'a fɔ k'a nɛndumaniw filɛ nin ye Mali la u y'u bɛɛ cɛ ka t'u bila front na mun y'a to bi armée yɛrɛ bilama ni mɔgɔw diminen don transition yɛrɛ kɔrɔ c'est à cause de ces videomani na u ka nkalontigɛ n'u ka kalabantiya ani u ka propagande u ka manamanakow mais aw bolo k'aw bɛ se tubabuw la communication na média fɛnkɛ ye olu de ta ye technologie olu de ta ye n'a fɔra k'a fɔ ko transition ka mɔgɔ ɲɛnama choisi mun bɛ n'i sigi ka kuma peuple fɛ ka bɔ ka situation fɔ peuple non videomaniw de bilalen bɛ en valeur u ka pagew bɛ sara fɛn bɛɛ b'u bolo pour que dɔrɔn ko mɔgɔw k'u suit mais vous vous trompez n b'i lamɛn ani n dalen don la o tɛ kelen ye dɛ o tɛ kelen ye n bɛ n profiter ka a fɔ aw fana ɲɛna ceux qui disent quelqu'un même a osé me dire ko ni armée échouera o de ka ɲi o la a bɛ dɔn k'a fɔ ko Assimi ninnu kan ka taa Assimi ninnu échouera mais vous vous trompez don min na u bɛ taga ka taa Koro dugu jeni u bɛ taa Bankassi dugu jeni il y avait des pro IBK et des anti IBK u tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la o n'u nana IBK fɛ o i tɛ IBK fɛ o la force du mal là wallahi ni ala na kira cɛ u tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la aw minnu bɛ ka mercenaire ninnu ka publication kɛ aw minnu bɛ k'u ka partagew kɛ aw minnu bɛ k'u ka communication kɛ ka jamana janfa i dalen don kɔ ka k'e bɛ lafiya la ou bien e de dalen bɛ Bamako e de bɛ k'olu ka communication kɛ k'e bɛ lafiya la mais n bɛ k'a f'i ye cette phrase là le Mali est une menace pour la paix et la sécurité internationale cette phrase là a ye Kadhafi concerné ka tila ka Kadhafi ka jamanadenw concerné a ye Sidi président concerné Bachar al-Assad o sigilen bɛ fanga la mais a ka jamanadenw bɛ cogo di bi n y'o de f'aw ye ni i sigilen don kɔ kan i k'a dɔn k'a fɔ ko an somɔgɔw bɛ Mali la ni i sigilen don fana Bamako i k'a dɔn ko c'est un problème c'est l'existence même du Mali qui est menacée mais malheureusement u m'a faamu halisa i ka armée l'armée malienne est égale au Mali ni mɔgɔ min m'a faamu i k'a faamu Modibo Keïta ale de ye nin armée in fondé Modibo Keïta kɛlɛkɛcɛ fɛn o fɛn filɛ nin ye Mali kɔnɔ tan ko porteur d'uniforme don Modibo Keïta de kɛra sababu ye k'a bɛɛ sigi mais Modibo Keïta bɛ min bi a taara k'u to le Mali reste l'armée reste Modibo Keïta kɔfɛ président min tɛmɛna a bɛ 4 bɔ a bɛ 5 bɔ u bɛɛ taara mais Mali filɛ nin ye l'armée est égale au Mali n'i y'o faamu dɔrɔn i b'a faamu mɔgɔ ne de bɛ ka duwawu kɛ ko armée ka dɛsɛ ko pour que ko ninnu ka donna ta k'u bɔra tan ala i bɛ fili la n fa terroristes mana na n'u bɛ frappe kɛ don min na u tɛ e ni Assimi dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ ne ni Assimi jɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ u t'aw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ni ni Choguel jɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ u t'aw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na l'essentiel cette phrase là ça veut dire que an bɛɛ de ye kelen ye cible kelen an bɛɛ de ye cible kelen ye k'a daminɛ Choguel la ka taa bila Assimi na ka taa bila mɔgɔ n'i bɛ transition kɔnɔ mɔgɔ i bɛ ka transition soutenir ou bien i tɛ transition fɛ tout le monde est ciblé mɔgɔ si tɛ épargné u bolo n'aw y'o faamu k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ ko tɛ n'aw y'o faamu walahi ni ala na kɛra cɛ aw bɛ kɛlɛ mun kɔnɔ aw tɛ k'a kɔnɔ ni mɔgɔ kan ka dimi transition kɔnɔ ne de bɛ n yɛrɛ faga ni mɔgɔ kan ka transition kɛ buru kɔnɔ k'a dun ne bɛ transition kɛ buru kɔnɔ k'a dun ne bɛ na n ta expliquer aw ye pourquoi ne personnellement mɔgɔ bɛ ne dɔn ça fait des années moi je me bats pour les militaires depuis mana fanga la depuis atetaw ka taa na n bisimila n bɛ kɛlɛ de la militaire ko kɛlɛ dɔrɔn o militaire kɛlɛw sigilen filɛ nin ye fanga la est ce que mɔgɔ b'a fɔ ne ma dɛ ko t'i ko merci i bɛ ka mun kɛ faso ye merci même un simple merci a ma deli ka fɔ ne ye danga de b'i kɔ mɔgɔ t'i fɛ mais militaire kɛlɛw filɛ nin ye fanga la Choguel taara ka taa ka videomaniw nasigi ka promesse ta u ye ko ne taara Mali la k'a bɛ ne don kaso la et pourtant
transition yi an y'a si kɛ ka critique kɛ transition nalen an ko il faut que les choses bougent an ka jamana dɛmɛ n yɛrɛ kun wari n yɛrɛ de b'a bɔ ka don jamana in na minnu bɛ sara kalo o kalo ne t'i seri tɛ dɛ jamana miliyari bɛ ta ka di minnu ma k'u ka baara kɛ n'a ye ne t'i seri tɛ dɛ ne bɛ n ta kɛ ni n kun wari de ye an bɛ a bɔra ka nkalon wɛrɛ tigɛ tuguni parce que nkalon tigɛ maloya t'a la ko Sogɛl y'a ka vidéo manu lasigi k'a f'u ye ko ni ale t'i seri nana Mali kɔnɔ ko a b'ale don kaso la Bacile ye nkalon sugu bɛɛ da Sogɛl la yan ko Sogɛl tun bɛ fɛ k'ale faga Sogɛl m'o don kaso la Sogɛl bɛ don kaso la Sogɛl tulo t'e la Sogɛl mago tɛ e la a bɔra ka nin nkalon fana tigɛ ko ni ale tɛ se ka taa Mali la bi ko Sogɛl de bɛ fɛ k'ale don kaso la ne de y'a fɔ yan ko n'i taara Mali la n b'i don kaso la Sogɛl m'a fɔ dɛ ne de y'a fɔ yan ko n'i taara Mali la n b'i don kaso la Sogɛl ka ci ka ca o ma wa Sogɛl tɛna plainte dɔ mɔgɔ kama fo ka diɲɛ dugukolo meleke ye mɔgɔ ye fɛn fɔ Sogɛl ma min ka jugu ni e ta ye Sogɛl m'olu don kaso la Sogɛl bɛ mun fɔ e ma nkalon tigɛ maloya t'a la n'aw hakili b'a la nin de bɔra yan k'a fɔ ko min ye chef d'état-major ye Umaru Jara k'a kumana français de la k'a ma sɔn ka kuma bamanankan na ko mago tɛ malidenw na o nkalon jɔra a la yan Umaru kumana bamanankan na a bɔra k'i jɔ diɲɛma bɛɛ ɲɛna ka vocali lagasa in ka n'a kankoma ko anw ka ɲɛmɔgɔ mago tɛ anw na ko n'u bɛ kuma k'u bɛ kuma français de la or que bi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an kunna o bɛ kuma français la o bɛ kuma bamanankan na a bɔra k'o nkalon tigɛ an y'a ka nkalon jɔ a la yan e kan k'i dabɔ hɔrɔnya kuma la parce que danbe tɛ e la e yɛrɛ ka kuma ko ye kɛlɛ kɛ Mali ko mɛ hali mɔgɔ tɛ e wele k'i fo barika t'i fɛ ko la i jolima ka go hali wulumusonin bo bi i donna ko ko la Ala ma barika don a la parce que i ŋaniya man ɲi i ɲɔgɔn hasidi ma wolo dugukolo sanfɛ i ma i bɛ kɔfɛ komi ba n'a ko wa i donna ko ko la Ala ma barika da ko la Sogɛl ka sira t'i la bi ni wari t'i kun ka taa Mali la o fɔ ni biye t'i kun ka taa Mali la n wele n ka biye d'i ma i ka taa Mali la i bɛ taa Mali la fo ka segin Sogɛl tɛ plainte don i kama Kalabanci muso sigilen bɛ hɛni b'a la bi a ka bon hakili ma ko vidéo manu ni fanga ka surun vidéo manu man ka kuma o thème bɛ an ka fanga nɔfɛ fanga bɛ fɛn fɛn kɛ Mali teleso b'a labɔ wa vidéo manu jɔyɔrɔ ka bon Mali ko la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ni vidéo manu tun tɛ sisan b'a sɔrɔ jugu y'a dabiri Mali da la a komi anw sigilen bɛ a k'a ka nkalon jɔ a la a tɛ anw fɛ tuguni a ka Ala deli ye bi vidéo manu bɛɛ ka sa n'i ye nkalon tigɛ an b'a jɔ i la yan n'i ye nkalon tigɛ an b'a jɔ i la yan wa Ɲangi a bɛ ka dɔ f'i fana ma de Abulaye Ɲangi a bɛ ka dɔ fɔ Ɲangi fana ma bi Tiseri Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya maa si tɛ da e la tuguni i ye nkalonba min tigɛ ko le chef d'état-major k'a kumana français de la parce que k'a da kun jumɛn kan o ma maliyɛndenw miiri hadamaden ye u ka sira tɛ maliyɛndenw na i y'a faamuya b'a la u tɛ maliyɛndenw jate k'a taara kuma français de la ko bateau attaquera k'a ma se ka kuma maliyɛndenw fɛ bamanankan na k'a taara kuma français de la ne y'o nkalon jɔ o la Umaru ka bamanankan a kumana bamanankan na yɔrɔ min na n taara ta ka na hɔrɔnya kɛnɛ ka danbe kɛnɛ kan ka yira bɛɛ la ko Tisere ye nkalontigɛla ye i ma ye mɔgɔ t'i fɛ yan mɔgɔ t'i jate yan i bɛ kuma fɛn kan i tɛ fɛn min ɲɛdɔn i bɛ kuma fɛn kan fɛn min dalu t'i bolo i b'i sigi dɔrɔn pla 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 i n'i ka hɛni malo dɔrɔn mɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya Sogɛl ka vidéo manu bɛ ka Mali jɔ Asimi ka vidéo manu bɛ ka Mali jɔ vidéo manu danbetigi bɛɛ bɛ ka Mali jɔ e filɛ dabarabaya min na bi ni Sogɛl place d'i ma i bɛ Mali feere ni e kɛra komi vidéo manu minnu filɛ bi anw na ɲɔgɔnnaw tɔgɔtigiw ye bila i bɛ taa wari minɛ ka liti feere e ye buwa nɛni a ka buwa danbe bɔ a la ka tila ka taa dumuni kɛ Karimu Keyita ka salon kɔnɔ mun danbe b'e la hɔrɔnya kɛnɛ kan an ye buwa kɛlɛ e bɛ buwa tɔgɔ duman mɛn anw da kɔnɔ yan an ye Karimu Keyita kɛlɛ e delila k'anw ye Karimu Keyita ka salon kɔnɔ ka taa dumuni kɛ yan danbe de bɛ anw na anw ye marakaden halalaw de e ye buwa kɛlɛ yan n'a ma kɛ Ala kan su fɔlɔ bɛ jahanama ma ka buwa nɛni yan ka buwa traité de jakuma wulu ɲina k'o bɛɛ fɔ buwa ma a vocali bɛ yen ka tila ka taa sigi o den ka salon kɔnɔ foyi tɛ ni cigadɛgɛ nan tɛ maa fɛ ka bɔ Faransi ka taa cigadɛgɛ nan tugu Karimu Keyita ka salon kɔnɔ danbe bɛ min hɔrɔnya bɛ min ka tila ka campagne kɛ i bɛ k'a ye o de la mɔgɔ t'i fɛ i nɛgɛ tɛ mɔgɔ la parce que i tɛ hɔrɔn ye danbe t'i la i da bɛ mugu bɛ i da bɛ ɲɛɲɛ bɔ i bɛ taa kɔfɛ i bɛ taa ɲɛfɛ tɔgɔ ka di ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ Ala ka hinɛ la